Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. An bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden n'i kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc awra an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ni bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛ dɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na a ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka temps ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant ye merci. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye ka dugawu kɛ farafinna ye ka dugawu kɛ farajɛla ye ala ka farafinna ɲasuma ka farajɛla ɲasuma ka farafinw dama bɛn kelen ma ka nanzaraw dama bɛn kelen ma ka ban ka nanzaraw ni farafinw k'an bɛɛ bɛn kelen ma ka diɲɛ diya ala ka hamiw nɔgɔya guerre banbali minnu bɛ ala ka bɛɛ wuli ka bɔ yen ka jamana ɲasuma k'an sago bɛɛ kan ye ala ka don an ni fitinɛw cɛ ala ka don an ni balaw cɛ an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ banbagaw la ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛw ye ala k'an jigiyaw fa minnu n'an man kɛnɛ ala ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔw ma minnu ka kɛnɛ ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan se bɛ minnu ye ala ka dɔ fara u ka se kan se tɛ minnu ye ala ka se di an n'olu ma ala ka hamiw nɔgɔya banbagaw ala ka sabali ni hakili ɲuman d'olu ma u ka kɛ sɔnbagaw ye kɔnbagaw minnu kɔnna ye ala ka hinɛ o la an n'o bɛ taa jɛn kiti min na ala ka taa o nɔgɔya an n'o ye an b'aw fo n'an tilara foliw la savant privé nuraniya jama sɔgɔma na Badara y'a degina ko kɔrɔ lamaga n ko n bɛ bɔ bi sɔgɔmada na ka bɔ ni ikilasi ka kunufaya kunun kelen ye k'o di aw ma komi olu de ye savant nuraniya jama ye n'o ye ala tɔgɔ min ye n'i y'a ta ko ko kama a ka teli k'u jaabi bi kunufaya kunun mais a ka teli min na o ye nafolo ko de ye quoi voilà wariko bɛ mɔgɔ min na ala cɛn na n'i y'a ta wari kama i ka teli ka wari sɔrɔ ka bɛn o lon ma walima tile 3 a tɛ tɛmɛ o kan n'a cayara fo ka taa s'a dan na o ye tile 7 le ye parce que nin ye jalibu le ye tu vois non a ko siril وهذه سر من الأسرار في سورة الإخلاص ni gundon bora suratul ikhlasin kono li jalbul rizqi mi gerezge o ka gerezge la si adama dema wali daf'ul fakri anika fantaya nyoni ka boykan sadini ni togo bi bolo ala sona fantaya ti se e ka du kono ko tuguni quoi wala ibe fantaya de nyoni ka bo i yere ma yoroma pepepe ka fantaya yoroma jeya ka bo i yere ma tuma be kon ka ko kan fantanya kɔni e t'o fɔ i ka du kɔnɔ fiyewu baara ba yɛrɛ fana tɛ wuridi ba tɛ nasi ba tɛ foyi e kɔni fo k'i kɛ cogo o cogo kɔni ele ni fantanya kɔni ala sɔnna e bɛ fantanya haramuya ka bɔ i fɛ yen o ala tɔgɔ don an bɛ fɛ ka bɔ n'a ye bi k'a d'aw ma tuma dɔ la n'i y'a baara komi su fɛ n'i wulila sɔgɔma dɔrɔn i b'a ye tile ti ben i bɛ sin ka nafolo sɔrɔ ni n ko nafolo miliyariw tɛ mais en tout cas fɛn fɛn 20,000 10,000 20,000 10,000 70,000 ninnu i b'i ka mako sɔrɔ c'est à dire i mako tɛ mɔgɔ la quoi voilà olu dɔw fana ka ɲi adamaden bolo tuma caman voilà n'a cayara ka tɛmɛ tile 3 n'i nana ye a ye tile 7 sɔrɔ a n'i jaabi bɛɛ tiɲɛ na i bɛ taa sɔrɔ ele fana jurumu cayara n'o tɛ a tɛ caya ka se o bɛɛ ma
ismullahi kun fa yakunun no bitorfatu aynun no abaraka doko ko jugu inshallah. Alors amna anda donina ka nyefo mogo we ni be bara cogo mina nalu savant en privé nourania jama ni alu tawde nala sona am kla ka bo savant privé zulmania sanfé ni olu fana ta do e ko doma inshallah mais ni nourania mogo ta e folo nourania jama am be nyona o te kele banga ay ni ta ka yere la damuna e ne a fo ay do ke badra ni badra ka kene ka ba kana bla ku na ko loni bantai loni kono o te banfen quoi amba klan ka klika chika klan ate bani na yan sumaya ni be kenya de te sabada ma de ni mangene yi sago be to yere kono ite se ki feta fuike ay duwa ke kenya ka sura ka to badra ma anaka kew badra naka chefaru ambe ante tante majiu ngana be yaw shek tanapo porwa chachodo ne reterge be abdalla de Mauritanie anga chago jugude akana ta kana machi wa kana somo bauchi vocal suivant. Alors terre à terre y en a donné explication na amana ni partager follow katanga groupe to sans fait anina for réseaux sociaux sans fait an kanu baga ma pour que lu ba donc a foko mimbe no e ambega la nyine il s'agit de quoi ou ka donc a foko kalambulo no be fonctionner na alibi an kalambulo ngacha kalambulo mambolo on veut fonctionner na alibi bibi na kalambulo era gacha ka tene follow kan wala bibi na kalambulo minnu be différemment betala kalambulo muga aniko nangambo o fara yon kan koni avec kalambulo muga aniko babo mais terre à terre ala nga kalandeu minnu ba nga groupe sans fait ensemble pour siru sans fait chama be ota donc afoko kalambulo qualité o bambolo wala donc ko so tuma dora na me fe nunke am ala to nu amba partager ka ta groupe to sans fait pour ko du ka lo ka foko kalambulo were be do be ruba ensemble pour siru sans fait ota lo ko savant privé nourania be dobe nourania san fota loko zulmania be dobe zulmania san fota loka foko chebi sababa anfe dobe chebi sababa san fota loka foko dalailul khairati be dobe dalailul khairati san fota loka foko ilmun ramblu ilmu barhutu wal hamun be do ta loko protection total be donc anu yera distribution lo ke sababu yo mo ba do an kala ndew ba do nga foko ja kala bulonga cha nga kala fanu nu fe no te na ya to yera mate mo ti bo fo kalama ni anu ta barake no de ala sona an kon sera ka diga ambala foka wale yumando kalande wa kana hami akana tashi akana ta kana machi badra na ka kew ona ala sona ma mini na ta man clique fuka ta an kliba wallahi wa kliwera an clique kuma be fo inshallah wa an ngani ay donc duba jama mo minu mago ben fanana aka donga foko au kay nga seyoro mino we sava en privé nourania de me nga kana nyina de zulumania fana be mais ala toko kele min be fantanya gben ka gben ka bo mo kun o de ni na ma fama ko daful fakri o de ni ti ka fantanya yere nyoni ka yoro ma genya ka bo ima fantanya ka kuna de foi manguna ka fantanya bo ni ala e fantanya nyoni ka bo ka blunda kono wallahi ay ko bade kiye parce que eta don tuguni ko kojugu be ala ka dugu koloka mais mogo minnu be fantanya kɔnɔna na olu b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye fantanya ye wallahi ala k'an kisi fantanya ma ala ka dutigi bɛɛ kisi fantanya ma ala ka an kisi fantanya ma ka tila k'an kisi fantanya ma o kosɔn fɛn fɛn bɛ fantanya ɲɔni k'a gbɛn ka bɔ adamaden dara dɛ bɛɛ ka kan k'o ɲɛɲini k'o dɔn ni ye ismu min ye nin ye ismul daf'ul fakri de aw ni ce vocal suivant